folin tarni obeta ko di magazine de Mali filele bako belajile bismillah ka kuna fono kenaka bakuruba oluflen bagurba folo la sa anga fintigila ko la selike ka yira ka foku koni kuluma fitigi dameleke ma koni sigoro duru koni uyolu ye wala sa chukumna ka bunteli koni odawka amanda dola ko wala nambore amidu sahel ali konna la sa koni yata ka laje mamunu be no ku ben nani marama fo chejugu koni sa wala sa ka afiri keleke baw koni masa ko bulu dakera ulu ma do koni ka min kera forces armées libyens mo koni fe amanda do fenna ko wala ka kunche ni sanjiba mi konni na wati labayna anga jamana ale konnala kera sababu ye kam ma chama koni ko lu bodu tigiya konna soto kulukuru ya fanu koni fe amanda do fenna ko wala bismillah ko gura kuna funu kene kay nafanya fa bakuru bala choko mina anga fintigila ka koni la sedige la selimina wiya yira ka fa ko kul mar fisgi day meleke ma koni daga yoro duru koni uyolu yesa wala sa choko mina ka bo uni sanche koni ku chama koni ku luke bamba to fure la selimi koni kera sano kera état général major fe koni aya yira ka fa ko juye kalo kle mugan woro juye kalo kle mugan sa wolo vlan koni samba fla ani mugan nanuna kuluma fatigi dameleko ni bara koni ulunu tisa tiza utene ale konna la min koni kera koye fintigila ko fukata se kuluma fatigi dameleko ni nyanche uchama koni kera bamba to fureye ni yoro ko fele konna ayoro do konna Mohamed Ramadan ale koni bora kala selifene ke la selim konna la ayira kafo kulu koni mu ko yoro koni o defan ko sebe yoro mi koni la zaude CSP DPA koni ula diru sunyongona akoni ukayoro kufuli koni no ukajakulu koni akoni metaka oro kufuli masurana ninkle fla bara koni mikera tisa uzdume alikon konnala anga fintigila ko fukata si udeme nyon koni ma uye koni uye numa kufuli no koni olubunte kosebe fukata si alamsa juma fukata si sibiri koni masa tisa unde alikonnala uye mal kofele ware koni uyolu koni yoro fena masurana koni odo no koni taraka nyangilu koni dani ma kofle nuka ako koni la silikera la selimina koni no kera juma temenu ya yira ka foka nga fintigila ka mafla koni kolu kera bamba to fure koni ako jurula fokata se matan koni ko olu koni fene jogina kosebe anga fintigila ko koni ka ko koni o jurula nga wa yira ka fo fene ko yoro ko chama koni bi no no lukute mali fintigila ko koni olu bulu ko bulu da kera ayoro ko fele nu bela jelinka anga fintigila ko kalika yi tibi samba fla ani mugani kili kudeta koni no fanga jaso mu kon kera nga fanga nyama koro konna no ye ibe kai uyu kalika fo koni ko jamana ale fantan nanimbe atara kasa chebe koni kube na buluda kaka wala sa chuko mina ayoro ko fele be koni nga ke mali koni ale tai anga fintigila ka osigika anu kalika koni uyi wa ukalemba ka fene kubuka kalika koni no bwala nambore amidu sahel ka koni ulufi no sahuniyata ka laje libi alifintigila ka koni kuyo buluda ke mado ko mamunu be doni mara mafenche jugu dugu la dugu konna sa konna ukabara wale koni uchama koni usile mesinga minyi fenche jugu fembe be ka bisika ke sababu ka ben koni uboy no jamana konna la uluka bara wale usile me uka koni yata ka laje uko koni uyu compagnie 77 compagnie fukata si brigade libyen oluken keme ani mukani shigin koni konna la uya yira ka foko koni kuye ni ma ko fule nu koni yo boloda ku ka wati minade ala selu koni okera jabran so fukata si platform koni safane bololo sro koni yesa FL24 al konna Burkina ka koni ulfi no sa uya yira ka foko ni ma ko fule ni kulma fatigi dameleke ma chajugu do yi munu koni tumeka ni ko chajugu koni ta mara ma fe koni ta kase na ye ma do ma mamunu meno nube ka ma koni nga lafia anuka bengo ni ku ulu koni dankari ulula ogum konna ako koni akera ukwa jamana kantiki koni do koni odengen na kayin koni yesa no ye general Alifa Haftar koni alika nali koni oklitan koni obunyangula koni ku wali koni okera koni yira ka fuko buluda keruka wafene fukata yiko mamunu bi no lube ka demeni ma ko fule nfe wala sa chuko na Burkina Mali Niger ulu koni ngana sika lafia koni soro ku koni ku be buluda ka abela jilinka wala sa tiko na kanyangili koni obusan derewa ko sebe
ka labani inondation ko kɔni n'o ye jikan kasara mi kɔni o donna Mali ale kɔnɔna la kɛnɛkɛnɛya la kulugurukaw kɔni olu fiye ni nɔni waati laban kɔni na sanba mi kɔni nana waati kofilen kɔni na kɛra sababu ye ka maa caman kɔni olu bɔ dutigiya la kɔni barisabula du caman kɔni kɛra sababu ye ka bin a ko kɔni na fo ka taa se ka ji kɔni kɛ sababu ye ka maa dɔw kɔni fɛnɛ jogin kosɛbɛ min kɛra sababu ye kɔni u ka ɲɛmaa kɔni n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye n'ale gouverneur kɔni ye Kulukoro ale kɔnɔna la sa a taara ka taa sibila kɛ ni maa kofilen ninnu ye walasa cogo min na u k'a dɔn ka fɔ ko fanga tigilamɔgɔw fo ka taa se jamana marabagaw kɔni k'u bɛ dɛmɛ kɔni ani dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma fo ka taa se sapeur pompier maaw kɔni ka conseiller kɔni o masa n'o ye premier adjoint préfet ye o fɛnɛ kɔni tun bɛ a ko kɔni a kɛnɛ kan fo ka taa se maire kɔni o tun bɛ a ko yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛ kan u ye nin baarawale ninnu kɔni kɛ fo ka taa se dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa dɔw kɔni ma walasa cogo min na minnu bɛ se kɔni ka lafiya ani dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin maa kofilen ninnu kɔni ma wa fɛnɛ minɛ tiɲɛ kɔni o caman yera a ko la u y'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw kɔni k'u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin maa kofilen ninnu ma walasa cogo min na u bɛ se ka lafiya don n'a nataw la ji a n'a natogow la nin bɛ dansigɛ bi an ka kunnafoniw na sa an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'o yira aw la aw k'an mɛn waati wɛrɛ